o garijɛgɛ fifilɛ awɔ a tuma sera Star FM sɔrɔbunda ka spécial promo Noël. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn. O de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan. Wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye. A ma da aw ma dɛ. Sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan. Ni wari bonisi ye. Awɔ, ni wari bonisi ye kɔni. Aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye. Aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la. Ka daminɛ crédit la, abonnement télé, fo ka taa se courant ni ji sarali ma, aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la. N'a ka bonisi buguna dɔrɔn, aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye. Walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen. Aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la, a k'a chiflɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn. Ni sama mɔnɛ ye, aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama mɔnɛ, i yɛrɛ ta. Awɔ, i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye. Ka bɛn ni baaraw kɛcogo ɲuman sabatili ye Société Énergie du Mali ale bena mise à jour kɛ a ka compteur papier Isako bɛɛ lajɛlen na don n'a nataw la. Ni fɛɛrɛ kura min filɛ nin ye a dabɔkun ye ka se ka jigiya to ye ani baara kɛcogo ɲuman k'o sabati ani maa minnu bɛ baara kɛ kuran na olu ni ɲɔgɔn cɛ. Nin compteur baaraw bena kɛ ka bɛn ni octobre kalo tile 16 ye san 2024 b'a fɔ kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ye a bena code 3 de sɔrɔ chiffre 20 na ta o ta n'o kɛra aw fɛ nka a tɛna kɛ kelen ye bilen. Nin baara in hukumu kɔnɔna la ka se k'a kɛ a ka ɲa kɔdu nunu u bɛ da ɲɔgɔn kan cogo min na o de filɛ nin fɔlɔ i b'o don compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka filanan tugu o la compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka sabanan n'o y'a laban ye k'o tugu o la compteur bɛ sɔn o la EDM SA ko b'o kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen na dɔnniya nin baara kura min filɛ nin ye sagon tɛ se ka kɛ a kunna baara hukumu kɔnɔna la n'o y'a sɔrɔ kɔdi minnu salen don aw bolo n'a ma la baara fɔlɔ a y'u la baara ka compteur la yanni nin mise à jour cɛ n'a ye gɛlɛya sɔrɔ walima n'a mɔgɔ bɛ kunnafoni dafalan na k'u b'a da u ka kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen kulo kan a y'an ka centre d'appel wele min ye 36 077 walima a ka taa an ka agence dɔ la kelen na. An ka wulada in na kibaruya bɛ taa n'an ye dire ye kurun dɔ baka kurun dɔ o dafirila ye koriya tawokaw fɛ yen maa dɔw olu fatura o ko senfɛ nin waati in na fana an bɛ se k'a fɔ kalanta ale daminɛna bi bankas denmisɛnnin minnu tun tɛ ka taa kalanyɔrɔ la olu bɛɛ lajɛlen ye kalanyɔrɔ sira sɔrɔ bi Gawokaw ko min ye dugu wɛrɛ maaw bɛ taa ni u ka moto vignette min ye Gawo kɔnɔna na o kɛlen don degun ye degun min n'a bɛ ka degun ta ka ɲɛsin Gawokaw yɛrɛ ka sɔrɔ ma ale Gawo kelen kɔnɔna na sa min ye wabariya bagan feere sugu ye kɔni wuli ka jɔ kɔni ma kɛ ji ale kɛlen don k'o sira bɛɛ lajɛlen tigɛ kalata sɛbɛn ko ka se k'o kurakuraya min ye parti politique tɔgɔla charte ye ko k'o fana kurakuraya nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ sen na 31 décembre ale hukumu kɔnɔna na san o san minisiriso min bɛ kɛnɛya ko kunna ale bɛ munumunu salo min kɛ o kɛra Bamakɔ fan caman fɛ maliden minnu bɛ Canada n'o o ye Union des Maliens du Canada ye olu ye 31 décembre ɲɛnamaya min sɔrɔlo kɛnɛ na n'a o da tulo kan kɔkan kibaruyaw la Senegalikaw ka jamanakuntigi san yɛlɛma hukumu kɔnɔna na ko yɛlɛmalibaw bɛna kɛ dungo jugu ni yuruguyurugu kɛlɛli Basiru Jomayi Jokar Faye ko a bɛna a ɲɛsin o ma Côte d'Ivoirekaw fɛ olu ko France ka sɔrasi minnu b'u fɛ sa k'olu bɛna taa Iran ale maa 6 k'olu kan ka da ka kantigɛ Arabi Saouditekaw fɛ ka kɛ n'u ka sariya ye Bamanti jɛkulu min bɛ yen n'o ye ISIS ye ko olu yɛrɛ minnu sigira sen kan États-Unis kaw fɛ u wulilen ka jɔ bi États-Unis yɛrɛ juguya la an ka wulada in na maa welele o ye Aïcha Jite ye Aïcha Jite ale bɛna kuma mun kan o ye Barbara Heye ale ye festival ye n'a bɛ fɔ ma sa ko Sogojeni Moptikaw fɛ a kan ka kɛ nin kalo in tile 10 ka taa bila tile 13 la bɛɛ lajɛlen welelen don Moptikaw fɛ sɔɔni sisan an bɛ nin kunnafoni ninnu bɛɛ lajɛlen walawala aw ye Keba Jalo ale ni Falaye Keita olu de bɛ wulada in na ka se ka kibaruya ninnu fili bɔlɔlɔ ale sanfɛ.
ka fara Bamako kan wolomasiri tabaw ni finitigilakaw olu ye wuli ka jɔ kɛ Mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ min ye sɔrɔdasiw ye bin taara kɛ olu ka yɔrɔ dɔ ka douanzakaw fɛ yen tile 31 n'o ye décembre kalo tile 31 ye a ko ma bɔ foyi fɛ ɲɛmaa min n'o fatura n'o ye Katibari Serma ɲɛmaa ye k'ale ka kɛlɛbolo maa dɔ de tun taara k'u bɛ t'u fari filɛ douanzakaw fɛ yen armée ale kɔni ye olu bɔrɔntɔ ni kalo in tile 31 o wulikajɔ kelen hukumu kɔnɔna fana armée ale kɔni bɔlɔ turu yɔrɔ caman na bi basigi ale ni maaw n'u bolominɛw la kɔlɔsili o nasiraw fɛ sa u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye bamanci wale juguya wale kɛbaa caman kɔni su bɔrɔntɔlen de yera douanza ale marabolo caman kɔnɔ ka kɛ ni sɔrɔdasiw ka nin wulikajɔ in ye maa 5 o de ni tora kurun dɔ dafiri la muso 3 bɛ a la direkaw olu fɛ yen waleya in kɔni kɛra nin kalo in tile 31 a ye tubabu kalo salen tile 31 duguni min kɔnɔna sa o ye Koretaw ye min ye kurun ye ale yɛrɛ kɔni kun bɔra dire k'i kunda Gormara Rus de kan a yirala sa k'a fɔ ko nin waati in kɔni na fiɲɛ de fanga bonyana kosɛbɛ kurun in yɛrɛ kabi a dafirila halisa ɲininiw kɔni tun bɛ senna yaasa cogo min na sa kibaruya tɔw bɛ se ka sɔrɔ cogo min na ni min bɔr'o la sini an na o da aw tulo kan bankasikaw fɛ yen ni Mali fan caman fɛ fana école ta ale kɛra bi congé de Noël min kun dira denmisɛnninw ma sa tile damadɔni o kɔni kun forila nka bankasi ta kɛrɛnkɛrɛnnenya la denmisɛnnin caman tun bɛ olu kun tɛ ka taa kalanyɔrɔ la kabini mars kalo kabini salongo olu caman sera ka école ta kɛ bi école min filɛ senna nin sa u ka congé wɛrɛ kɔnɔ u bɛna sɔn ka kɛ mars kalo kɔnɔna n'a bɛ fɔ ma ko congé de Pâques yanni o cɛ sa min ye polisilakaw ye olu kɔni sera ka wulikajɔ kɛ u ye bi wulikajɔ min y'a to maa ninnu yɛrɛ sira sa ka se ka min ye finitigilakaw ye olu ka se ka denmisɛnninw dɛmɛ bɛ se ka sira tigɛ cogo min na Gawokaw fɛ yen jɛkulu minnu bɛ yen n'olu kun kɛlen don k'u ngwara da terroriste ni bamanci wale juguya wale kɛwala waati min na Gawo yɛrɛ kun minɛnen don olu jɛkulu de farala ɲɔgɔn kan sa k'a yira k'a fɔ nin waati in na Gawo kɔnɔna na fɔnkɔɲɔgɔnkɔ belebele bɛ yen fɔnkɔɲɔgɔnkɔ in a bɛ sɔrɔ mun fɛ o ye vignette sugu bɛɛ ye ka bɔ Gawo n'a lamini bɛɛ lajɛlen kominiw kɔnɔ o de kɔni bɛ maaw bolo Gawo kɔnɔna na wolomasiri tabaw olu y'a yira sa k'a fɔ min ye lakanakɛbaw ye olu y'a ta sa k'a fɔ ko o kɔni tɛ ko ye ko min ka ɲi min ye vignette wɛrɛw nali ye Gawo kɔnɔna na fana a bɛ baara gɛlɛya olu bolo kosɛbɛ sabula min ye polisilakaw ye olu yɛrɛ kɔni kun y'a yira sa k'a fɔ k'u ka baara ko a bɛ gɛlɛya sɔrɔko ta nasira fɛ a bɛ kɛ degun ye yaasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ dugudenw ye sa jɛkulu minnu bɛ yen n'olu yɛrɛ kun kɛlen don ka ban boloda waati min na Gawo kun minɛnen don olu de farala ɲɔgɔn kan sa ka denmisɛnninw bɛɛ lajɛlen wele ka ɲɛfɔli kɛ u ye a waleya in na halisa ale Gawo kelen kɔnɔna na bagantigiw ale ni bagan feerelaw Gunzure commune kɔnɔna na olu fana y'a yira sa k'a fɔ ko fɔ wulikajɔ ni fɛɛrɛ ka sigi sen kan n'o tɛ olu ka bagan sugu min kɔni bɛ Wabariya kɛrɛfɛla la bi ji kɛlen don k'o sira tigɛ pewu fɛɛrɛ ni dabali min bɛ se ka tigɛ sa u kɔni ye hakilinaw di ɲɔgɔn ma wa u ka laɲiniba ye min ye sugu in kana jɔ ni sugu in jɔra dɔrɔn Gawokaw tɛ sogo ɲimi tugun o don dɛ olu kɔni ka sɔrɔ b'a la nka ni sugu jɔra Gawokaw de tɛ sogo ɲimi tuguni kalatako hukumu kɔnɔna na sɛbɛn dɔw taara jamana ɲɛmaaw fɛ yaasa bɛɛ lajɛlen tɛgɛ bɛ se ka kɛ kalata sɛbɛnw kan cogo min na sabula a yera k'a fɔ ko mara kamabɔli baara min kɛra ani yɛlɛmaba minnu donna an ka jamana yɛrɛ taabolo la o senfɛ sa ko min ye kalata tɔgɔ sɛbɛnw ye baaraw ye sa k'olu kɔni minɛna falen minɛna don a la sa o ye k'a daminɛ janvier kalo in ale tile fɔlɔ la ka taa se février kalo tile 28 ma o dilen don bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ ka se ka t'i tɔgɔ sɛbɛn a kan parti politique tɔgɔla sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ yen n'a fɔ ma ko charte de parti politique k'o fana la kurakurali bɛ sen na ministre min bɛ premier ministre Nagakɔrɔ n'ale ɲɛsinnen don kalata kow ma ale kɔni ye welewelemada bila tɔnjɛkulu ma ka batakiw c'u ma u hakilinaw ye min ye u k'olu fasiri k'o ci ale ma wa min ye sɛbɛnkura in ye fana k'a bɛna fanga ngwarada ɲɛmaaya a b'o lakodɔn sɛbɛn minnu fana bɛ yen sa n'olu bɛ se ka don a kɔnɔ tɔnjɛkulu kɔni sɛbɛn bilara ka taa u ma yanni mars kalo ale tile 14 cɛ u bɛ se cogo min na sa ka se ka baaraw sigi sen kan k'u ka hakilinaw k'olu bɛɛ lajɛlen di ka se ka na ni a ye mara baara bɛ se ka kɛ ni o ye cogo min na n'an bɔra yen an b'a yira o la sa k'a fɔ ko min ye an ka marabolo kɔnɔna na hali bi ale yɛrɛ ni Bamakɔ kɔnɔna yan fana
bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ baaraba minnu bɛ senna ka kɛ ni waleya minnu ye n'o ye waleya basigi ni lafiya bɛ se ka na cogo min dugudentɔn caman kɔni ye wulikajɔ kɛ min ye san 31 décembre hukumu kɔnɔna na ka ɲɛfɔli kɛ u ka maaw ye basigi ni lafiya bɛ se ka don cogo min na min ye maaw ye u bɛ se k'u bolominɛw kisi cogo min na bilasiraliw yaasa siratigɛw ni fɛnw na denmisɛnninlakaw olu ye wulikajɔ kɛ o la fan caman fɛ jamana ɲɛmaaw yɛrɛ fana jiginna bɔlɔn kɔnɔnaw la ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye min ye baara in ye ale bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na Mali ministre bɛ jamanaw ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ kunna Ablaye Diop ale kɔni ye kuma ta ka ɲɛsin Alizerikaw ma Alizeri olu fana ka ministre ale kɔni kun bɔra ka kuma dɔw fɔ sa k'i da don Mali kɔnɔ kuma na Ablaye Diop ko k'u jɔrɔ u yɛrɛ kungo la Mali kungo k'o ye k'o to yen pewu n'u t'a fɛ ko wɛrɛ ka sɔrɔ a ko la sabula olu y'a dɔn k'a fɔ Alizeri ale kɔni kɛra banbaanciwale ni jugawale kɛbaaw olu kɔkɔrɔ dɔn b'a ye san o san 31 décembre ale hukumu kɔnɔna na sa n'o ye décembre kalo tile 31 ye minisiriso min sigilen don kɛnɛya kunna sa o sufɛ ale bɛ munumunu sa alo kɛ dɔgɔtɔrɔsow la ɲinan fana laada a timɛna koyi u ye wulikajɔ kɛ sa ka taa dɔgɔtɔrɔsow caman na Asaba Jalo ale ka yamaruya kɔnɔna na min ye a ka minisiriso secrétaire général ye n'o ye Ablaye Gino ye ale de ye munumunu sa alo in kɛ ɲinan munumunu sa alo in senfɛ sa min ye mara kamabɔli baarakɛyɔrɔ minnu fɛn fɛn bɛ yen ka se kɛnɛya ko ma sa nɛgɛ kanɲɛ 20 daminɛnen u y'a daminɛ Sogonikɔkaw fɛ yen Sogonikɔ u taara sɔrɔ sa maa minnu kɔni bɛ yen olu bɛ baara la laboratoire kɔnɔ zanni kelen maa minnu bɛ yen n'olu tun bɛ ka taa u ka furakɛliw n'u ka fɛnw lajɛ olu fana tun bɛ yen Korofinnakaw fɛ yen sigida fɔlɔ fana na u taara sɔrɔ sa yen kɔni maaba tɛ yen kosɛbɛ nka min ye dɔgɔtɔrɔso baarakɛlaw ye olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan Gabriel Touré hôpital du Mali u ye nin bɛɛ lajɛlen don u senkɔrɔ nka u taara sɔrɔ sa yen kɔni accidentɔ kun fɔlɔw nana yen dɛ Kati dɔgɔtɔrɔso fana na délégation ale taara sɔrɔ yen fana urgence fana falen don maa 3 ɲɔgɔnna olu kun kɛlen don ka accident kɛ dɔw sen karila dɔw kɔni ta kɛlen don u kunkolo yan fanfɛla ye nka u y'a yira sa k'a fɔ ko maa kɔni ye degun sɔrɔ a waati kɔnɔna na u bɛɛ lajɛlen kɔni lajɛra lajɛcogo la min ye dɔgɔtɔrɔsow fana kɔnɔna na dɔgɔtɔrɔ ɲɛmaa minnu fana tun bɛ yen i n'a fɔ professeur Layi Ture n'a ɲɔgɔnnaw olu bɛɛ lajɛlen y'a yira sa k'a fɔ ko nin waati kɔni na fɛɛrɛw tigɛlen don dɔgɔtɔrɔsoba bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na maa kun fɔlɔ minnu kɔni bɛna sa u ka se ka olu ta ba la cogo min na hôpital du Mali kɔnɔna jama de kɛra ka dafara ye pewu sabula a yɛrɛ k'a fɔ yen kɔni min ye maa joginenw ye sirabaga kasara fɛ olu caman taara ye banabagatɔw yɛrɛ dɔw kɔni minnu joginen nana sa olu dɔw kɔni bilara kɛrɛfɛ olu kɔni bilara matelas dɔw sanfɛ yan'u ka furakɛliw ka daminɛ maa 30 ɲɔgɔnna accident na o de yira nka min ye 20 olu de ta kun ka jugu a yira sa k'a fɔ ko maa kɔni ma fatu ɲina sirabaga kasara na ka kɛ ni 31 décembre ye hôpital minnu fana bɛ yen k'a fɔ dɔgɔtɔrɔso min bɛ yen n'o bɛ carré kɔnɔnaw la n'an b'a fɔ olu ma sa ko CSRF u taara olu fana kɔnɔna na o de wulikajɔ senfɛ sa sigida 5nan kɔnɔna na kɔni u kɔni taara bɛn ni denyɛrɛnin kuranin dɔ o nali ye min ye den ye e ko ale yɛrɛ tɛ cɛman don ɲinanta ye cɛ ye a kilo o ye kilo 3 ye a ba o ye san 19 ye a fa o fana tun bɛ kɛnɛ kan yen n'o o ye Kawu ani Umu Danbele olu den de don u y'a yira sa k'a fɔ kɔni ministre min yɛrɛ bɛ yen n'o bɛ muso ni du ni denmisɛnw kunna o nana fara u ka baara nɛgɛ kanɲɛ fu waati yaasa u ka se ka nin baara tɔ bɛɛ lajɛlen kan o de la sa sigida 5nan CSRF kɔnɔna na sa den min sɔrɔla ye sa kɔni o muso in u ye donbolo kɛ ale ye denyɛrɛnin kuranin n'o ye 2025 den fɔlɔ ye u ye ale kɔni ka donbolo kɛ a ye yan'u ka kan bɛɛ da ɲɔgɔn ye 31 décembre ɲɛnajɛ de don fala ye ɲɛnajɛ min maliden minnu bɛ Canada n'o ye Union des Maliens du Canada ye olu fana ye ɲɛnajɛba kɛ an ka taa ye an ka taa Dunbiya ninnu dɔnkɛcogo lajɛ u n'u furumusow n'u denw an ka a lajɛ 40, 37, 35, 33, 32. On dit tous ensemble, bonne et heureuse année, Union des Maliens du Canada. UMC. UMC 2025. Ayiwa min ye fala ye an bɛ to video in kan koyi parce que maa minnu bɛ ka dɔn kɛ yen Canada nin ye
jɛkulu de ye jɛkulu min tɔgɔ ye ko Union des Maliens du Canada. Union des Maliens du Canada in olu fana de filɛ nin sa ka fara ɲɔgɔn kan. I b'a dɔn ko guwa joli tun bɛ nin kɛnɛ kan? Guwa 30. Dunbiya ale ni a tɔw olu de filɛ nin ye ka nin kɛnɛ sigi yaasa k'u tigɛ ka bɔ u ja kɔrɔ u n'u furumusow n'u denw. A ye fala ya balani dɔ ma kɛ bɔ foyi fɛ koyi. Wa Mali dumuniw u y'olu bɛɛ lajɛlen de tobi ka taa n'olu ye kɛnɛ kan ye min ye samɛ ye olu y'o samɛ foliw kɛ ɲɔgɔn ye ka ɲɔgɔn bɛrɛ kosɛbɛ. Balani Ablaye Jabate ka balani ka taa se cɛ in tɔgɔ ye di Sikaso Kutalakaw ka cɛ in tɔgɔ ye di ayi ne b'a sɔrɔ tɛ Molobali u ye molo k'a la wa u yɛrɛ b'u dɔn cogo u denw b'u dɔn ten ne ko n ko siɲɛ wɛrɛ n k'u ka kɔnkuru ni mankan k'a la faw ni denw Dunbiya yɛrɛ tɛ nin sa wa ni ne ye Nuhun Dunbiya ye ale de bɛ ko in ɲɛmaaya la yen nin waati in na union in kɔnɔna na ani a ka ɲɛmaa dankan tɔw u bɛɛ lajɛlen ja Dunbiya bɛ se dɔn na dɛ ayiwa nin maliyɛnw de ye Canada u bɛ k'u fari foni ni faso dɔnkiliw ye ka nisɔndiya kɛ sankura k'ale kunbɛn i n'a fɔ k'u ninnu dɔw ti dɔnkɛ o ninnu n'i ye ninnu ye bureau kɔnɔnaw ni fɛnw na kɔni i t'a dɔn k'u bɛ se dɔn na nka komi ɲɛnajɛ don sanyɛlɛma don a ka k'a bɛɛ lajɛlen ka se ka i tigɛ ka bɔ i jakɔrɔ fala ye Kanadakaw an b'u fo a n'u ka union mɔgɔw bɛɛ lajɛlen maa tun bɛ kɛnɛ kan ye k'a bɛɛ lajɛlen fo n'u n'a ka cɛdenw k'an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'Ala ka san wɛrɛ ta yira an n'u la sisan an bɛ segin ka na Bamako an yɛrɛ ka club sanfɛ dɔw ye samɛ foli kɛ an bɛ olu lamɛn yanni an ni Ayisa Jite ka ɲɔgɔn sɔrɔ. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Jani cɛ ani muso denmisɛnnin ni mɔgɔkɔrɔba filɛbaga lamɛnbaga n ka foli bi bɛɛ lajɛlen bɛɛ k'i yɛrɛ ye foli kɔnɔ. Kasimu ka bɔ k'i fo k'i wale ɲuman dɔn. Ala ka barika don i ka baara la. I n'i ka baarakɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen a cɛ n'a muso Ala ka barika don la ka barika don ka baara la. Ala ka ɲinifɛn bɛɛ lajɛlen nɔgɔya. Ala k'aw kanu k'aw fara ka jɔn kanuw kan. AES kɔnɔna na i filɛbaga i lamɛnbaga an b'a bɛɛ lajɛlen fo. Ka bɔ ka foli kɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔ 3 ninnu fɛ n'o ye AES jamana ɲɛmɔgɔ 3 ye. Ya Rabbi Ala ka hɛrɛ k'an n'u ye Ala ka dayɛlɛli k'an n'u ye jamana Ala k'a k'u sago ye 2025 Ala k'a k'u ka san ye Ala ka juguw bɛ u tɛgɛ kɔnɔ Ala ka juguw bɛ u tɛgɛ kɔnɔ Ala k'u yɛlɛ juguw sanfɛ jamana kanu min b'u la Ala ka dayɛlɛli k'u ye Ala k'u wasa u bɛ min fɛ u yɛrɛ de b'a dɔn Ala k'a nɔgɔya n'u ye Ala k'a n'u kisi Ala k'a n'u tanga cɛden minnu bɛ kungo kɔnɔ Ala ka bɔda d'u ma Ala k'u kisi Ala k'u tanga minnu bɛ yen Ala ka saya k'u ma lafiya ye Ala k'u kaburu nɔrɔ Ala k'u jigiyɔrɔ ɲɛ Ala k'u wuli komi seyidu bɛ wuli cogo min na jamana Ala k'a kumabɔ n'o ye jamana 3 in ye Ala k'u kumabɔ ya Rabbi an y'a ɲini Ala fɛ Ala ka jamana den 3 ninnu fana Ala k'u kɛ kɔmɔgɔ ɲumanw ye jamana 3 in mɔgɔw Ala k'u kɛ kɔmɔgɔ ɲuman ye Ala k'u kɛ kɔmɔgɔ ɲuman ye an bɛɛ b'a la an y'a ɲini Ala subhanahu wa ta'ala fɛ Ala ka dayɛlɛli k'an ye Ala k'a kɛ ciba kanu kɔsɔn ani kuranɛ bonya kɔsɔn ani bidon barika sɔli ala Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ne tɔgɔ ye Mohamed Imaiga ni ye radio Aba directeur de programme ye Wɔri kɔnɔ yan ka bɔ ka sanbɛ foli kɛ ka ɲɛsin filɛbaga bɛɛ ma ani lamɛnbaga bɛɛ ma Club Kasim Traoré jamakulu bɛɛ ni Jani a filɛbaga ni a lamɛnbaga bɛɛ Kasim yɛrɛ ka radio partenaire ka a bɛɛ lamɛnbaaw ni a baarakɛɲɔgɔnw fo u wale ɲuman dɔn n bɛ dugawu kɛ 2025 sankura min filɛ nin n'an b'a kɔnɔ Ala ka a kɛ hɛrɛ san ye k'a kɛ bɛn san ye k'a kɛ koto ɲɔgɔn tala o san ye ka hɛrɛw caya an ma se ka fɛn fɛn ɲɛnabɔ sankura in kɔnɔ sankura min filɛ nin ye Ala k'o kɛ nisɔndiya bɛn cɛfo ani kanbɛ o san ye Ala ka jamana in ta fanga di jamana ɲɛmɔgɔw ma ka bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen wale ɲuman dɔn assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ɲanguma ne tɔgɔ ye Nuru Kulubali ne ye dɔgɔtɔrɔ ye Kaye CSRF mais présentement an bɛ CESCOM na CESCOM baarakɛla ye DTC balimaw sanyɛlɛma hukumu kɔnɔna na an bɛna n ka sanbɛ foli bila maliyɛn cɛman n'a musoman bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnyara Club Kasim Traoré ka b'u mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo ka Kasim n'a ka équipe dafalen fo sɛgɛbali ɲinabali
ala ka kanu to ala k'an to ɲɔgɔn ala ka club ka taa ɲɛ balimaw n'o bɔra la an b'an ka président de la république fo Assimi Goïta n'a ka équipe dafalen an b'an ka armée fo o ko cɛsiri anw jigi b'o kan hali bi n'i y'a mɛn anw bɛ da ka sunɔgɔ c'est grâce à eux olu ka baara le an bɛ da ka sunɔgɔ o nɛɛman kɔnɔ an bɛɛ ye maliden ye maliyɛnw bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ an ka fanga fara ɲɔgɔn kan an ka jamana nin dɛmɛ sankɔrɔ min bɛ nana ala k'a kɛ an ka san ye ala ka hɛrɛ caya balimaw ala k'an kisi a gɛrɛgɛrɛ ma a kasara n'a balawu ala ka maliyɛn den cɛman n'a farafinna den cɛman bɛɛ lajɛlen kisi a ma balimaw n ka dugawu bɛ mali cɛdenw ye n ka foli bɛ jamanaden bɛɛ lajɛlen ye n ka foli bɛ kulabuladen cɛman bɛɛ lajɛlen ye Kassim bɛ fo k'i waleɲuman dɔn ala ka to ɲɔgɔn ye ala ka kanu to kuma ma nɔgɔ anw ma kuma bɛɛ nin n ka sɔgɔmada na foli merci. Salamu alaikum kuloku Kassim Tarawele a bɛɛ lajɛlen ani sɔgɔma alhamdulilayi ala y'an ci yɛrɛ la ala k'an tile yɛrɛ la ora n'an yɛlɛla kuloku Kassim Tarawele kan nin waati na an bɛ foli kɛ Kassim yɛrɛ la nin waati na a ka denbaya fo kuloku président Magasa k'a fo ka membre bɛɛ lajɛlen fo a balimakɛ mankan don Musa Jara n'ale sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Sotiba Asema n'an ka bitigi n'o bɛɛ Bamakɔ marché rouge kɔnɔ o kumakan de don ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma an bɛ dugawu kɛ an donna sankura la ala k'a kama hɛrɛ ye hɛrɛ min ni ani ala ta bɛ bɛn ala k'a sugu an bɛɛ lajɛlen kan ala k'o dugawu minɛ hakɛto b'a ka wasalibu ani baraji. Assalamu alaikum kuloku Kassim Tarawele kɔrɔba ani tile karibasiya la kɔnɔ ala kana basi kanu n'aw si la k'an baden cɛman n'a musoman bɛɛ lajɛlen fo an donna sankura kɔnɔ bala deli ala ka kɛ hɛrɛ ye an ka jamana ma a y'an ka jamana kisi ala k'an ka jamana kisi ma an ka jamana kisi ala k'an ka jamana kisi an jamana kɔnɔdenw an ka wuli k'a jɔ an faso ye k'a daminɛ duguma fɔ sanfɛ kulobu sanfɛ an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ka tila ka foli kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin an ka jamana marabagaw bɛɛ lajɛlen ma kulobu tɔgɔ la aw denkɛ n'a balimakɛ Mamadu Sidi Mamadi Kulibali Buloni na ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn sabu hɛrɛ y'an ma ala ka kɛ hɛrɛ y'an ma yarabi ma an dɛsɛra ka fɛn minnu kɛ 2024 kɔnɔ ɲuman na ala k'olu nɔgɔya ma an k'o lase 2025 kɔnɔ yarabi ma ala ka sabara jira kɛnɛma bɛɛ lajɛlen la an ka foli don salamu alaikum wa ta'ala wa barakatuhu n ka foli b'a bɛɛ lajɛlen ye. Kuloku Kassim Tarawele ma bɛ foli ka bɛn kɛnɛ ka waati kɛ cogo Bɔkari Ramagan dɔw bɛ yɛrɛ ko lebla ma bɛ foli ala ka saraka jira k'a kɔrɔta ala ka hinɛ an ka taabolo ala ka yafa ko ma ka taa fɛn bagan yɛrɛ Kassim foli don an ci ni bara ala ka dun yɛrɛ bi ala ka jamana ja dama alisa Senegal ka kelenw fɛ min y'u ka jamanakuntigi ye san yɛlɛma kumaw kɔnɔna na ko yɛlɛmabaw bɛna kɛ min ye u ka sɔrɔdasiw ye sa olu kɔni bɛna u jɔ u jɔyɔrɔ la maa minnu bɛ yen n'olu ye faransi sɔrɔdasilakaw ye k'olu bɛna bɔ yen dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛli a ko k'a bɛna ɲɛsin o fana ma Senegalikaw bɛ se ka bɛn cogo min na ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ Côte d'Ivoire jamanakuntigi fana ka laseli senfɛ ale fana y'a jira sa k'a fɔ ko min ye sɔrɔdasiw minnu ye faransi tɔgɔ la u fɛ yen olu kɔni sigiyɔrɔ u bɛna segin yɔrɔ ɲɔgɔnna kun bɛ sa olu kɔni kun kan ka fa nka na kɛ olu ma sababu ɲuman ye Arabi Saoudite k'ale tɛgɛ da Sirika maa wɔɔrɔ kan maa wɔɔrɔ mun bɛna olu da k'olu kantigɛ sabula dɔrɔgu de yera u bolo Saudiya la a yirala sa k'a fɔ ko san tɛmɛnen kɔnɔna na sa n'o ye san 2024 ye maa 338 olu de kɔni kun tigɛra sabula ka kɛ waleya jugu ye ka kɛ ni u yɛrɛ ka jaabi sɔrɔlenw ye Indikaw fɛ Inde dugu ko ɲinan kɔni san kɔnɔna na ko tile a ye kalayali min kɛ a ma deli k'o kɛ fo kabini san 1991 san min ye Indikaw ye k'u kuma deli ka ni wa san min fana nan'u fɛ o fana ye tiɲɛni kɛ nin waati na fana k'u sigilen kɔni don ka fonɛnɛ kɔnɔ waati yɛlɛma kɔlɔlɔ k'a ka bɔ olu fɛ yen kosɛbɛ Kibakaw fɛ yen Tunisie kasoladen min tun bɛ gantɔnabɔ kaso kɔnɔ n'o ye Rida Ben Saleh Hali Ziyedi ye ko ale kɔni seginna ka taa faso la Amerikaw y'a jira sa k'a fɔ ko u tɛ se k'a to u fɛ yen cogoya si la k'a ka taa kaso tɔ kɛ Amerikaw yɛrɛ tun ye bamanci jɛkulu minnu sigi sen kan sa n'o ye ISIS mɔgɔw ye olu yɛrɛ de sigilen filɛ nin sisan ka taga Orléankaw fɛ yen n'o ye États-Unis dugu dɔ ye u y'a jira sa k'a fɔ ko maa 10 kɔni u y'o de fa ye min ye maa 30 ɲɔgɔnna k'o jogi waleya in kɛra maa fɛ sa maa min kɔni donna mobili kɔnɔ ka funu ka da jamana ale de y'o ko ɲɛmaa ye a b'an ka kɛnɛ ka wulada in na Aisha i ni wula i yɛrɛ don ayiwa Motikaw don e bɔra Moti a mɛnna sa dɔɔnin dɛ i ye 31 k'an fɛ yan
ayiwa aw ka nin kɛnɛ in a tun bɛ kɛ Tɔnbɔkutu de ɲɛnajɛ ye ka se ka boucherw ka se o ma e tumutuka de ya awɔ e bɔra tumutu de ka t'i sigi Moti sa kɛ awɔ sogo feere kama awɔ sinon an bɛ fɛn ye Tɔnbɔkutu boucher ninnu bɛ saga kulo ni fɛnw don u yɛrɛ la min na o ɲɛnajɛ tɛ ya f'u bɛ tugu ɲɔgɔn kɔ ka fɛnw gosi o yɛrɛ de don o de tɛ ya awɔ o yɛrɛ de mun na aw y'a kɛ festival ye bon an y'a kɛ festival ye sabula san o san an b'a kɛ donc an b'a kɛ ɲɛnajɛ ye ten a bɛ dugu la ɲɛnajɛ an bɛ tɛmɛ ten donc an fana y'a décider ka hakilina ta an bɛ se ka fɛn jumɛn de kɛ bi an bɛ degun min kɔnɔ a bɛ se ka dɔɔnin bɔ a la donc an y'a décider k'a kɛ festival ye festival min foire b'a kɔnɔ fɛn caman b'a kɔnɔ donc an ka Moti culture bɛɛ invité len don a kɛnɛ kan an ka laadala fɛnw dɔrɔn de bi a kɛnɛ in kɔnɔ quoi pour que a bɛ se ka kɛ fɛn ye dugu yɛrɛ bɛ se ka a nafa sɔrɔ cogoya min na sabula n'i ko festival kɛkun de ka se ka dugu la développer quoi donc an ka laɲini tun ye o de fɛnɛ ye ka se ka dugu la taa ɲɛ dugudenw ka se ka nafa sɔrɔ donc o de kama an y'a décider ka festival k'a la donc ka bɛn ni keleya fɛnɛ yira dugudenw na k'a yira jamana wɛrɛ mɔgɔw la k'a fɔ Moti anw mago bɛ bɛn ni keleya de la ani an bɛ se ka ɲɛnajɛ kɛ min bɛ se ka wagati tɛmɛ mɔgɔw kan ayiwa aw bɛna kɛ Moti fan jumɛn Moti Gangal terrain bilenni na min ɲɛsinnen don ekɔliso ma awɔ a bɛna taa kɛ yen awɔ an bɛ taa kɛ yen o tuma ɲɛnajɛ bɛɛ bɛ kɛ ani foire wa ou bien foire bɛ kɛ fa wɛrɛ fɛ de non ɲɛnajɛ bɛɛ bɛ kɛ yen nɔ de donc foire fɛnɛ bɛ kɛ yen nɔ de awɔ aw tuma a ye jɔn ni jɔn wele fɔli ko ta na sira fɛ artiste jumɛn welelen don bon artiste minnu welelen don an ye Moti artiste caman welelen don ka fara an yɛrɛ ka artiste kɔrɔbɔrɔ artiste ba dɔ kan n'o ye Cala Arabi ye donc ale de bɛna taa nin ɲɛnajɛ nin fɛ Ayisa mɔgɔw b'a dɔn k'a fɔ ko festival a tɛ taa muso ka taa n'u y'a mɛn aw kɛlen don k'a ko labɛn cogo di sigiyɔrɔ kow la ale ni jiginyɔrɔ kow la kuma tɛ aw kɛlen don ka maa minnu wele olu ka ko bɛna kɛ cogo di bon an kɛlen bɛ ka mɔgɔ minnu wele n'Ala sɔnn'a ma ni mɔgɔw nana olu kɔni bɛɛ labɛn kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn hôtel Lafiya yɛrɛ tigi ye fɛn Amidu Fofana donc a yɛrɛ y'an wele k'a bɛ chambre dɔw d'an ka mɔgɔw ma donc o fɛnɛ ye bɔɲɛba ye ni Ala sɔnn'a ma mɔgɔ minnu taara kɔni degun kɔni tɛna ye u ka jiginyɔrɔ n'u ka fɛnw na dumuni kow la n'Ala sɔnn'a ma ayi dumuni ko kɔni o kuma misitigi kɛlen k'i wele kɔni misi wɛrɛ de bɛ ci kɛ n'o tɛ kɔni dunankɛ tɛ kɔngɔ o kɔni nin ye nin siɲɛ fɔlɔ ye Moti kɔnɔna na an b'a dɔn k'a fɔ lajɛw bɛ kɛ cogo min na bɛɛ de bɛ jɛ k'i bolo don a la aw ni jɔn bolo bɛ ɲɔgɔn bolo yaasa a ka se ka kɛ lajɛ ɲɛnama ye bon an ni mɔgɔ caman bolo bɛ ɲɔgɔn bolo an n'an ka faamaw bolo bɛ ɲɔgɔn bolo a tɛ taa olu kɔ awɔ n'o ye an ka Moti faamaw ye n bɛ profiter yan nɔ k'an ka gouverneur fo n'o ye Abasi ye général de brigade awɔ Abasi Danbele donc n ka foli b'a ye a n'an ka maire n'o ye Alhaji Isa Kansa ye donc an b'u fo nin o yɔrɔ in na donc an ni mɔgɔ minnu bolo bɛ ɲɔgɔn bolo i n'a fɔ conseil régional donc ani yɔrɔ caman b'a la donc an ma tila baara bɛɛ la donc o de kama nka Ayisa an ni mairie fɛnɛ tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo a dun waati sera dɛ a sera tiɲɛ na dɔgɔkun wɛrɛ ni o kɔni bɔra la e ko an ma s'a kɛnɛ kan parce que kalo tile 10 ka taa bila tile 13 la o kɔni o surunyara kosɛbɛ a sera ayiwa i ye artiste caman tɔgɔ fɔ festival tiɲɛ don tilefɛlaw la mɔgɔw bɛ taa fɛnw kɛ n'o ye ka taa foire ni fɛnw a ko k'o b'a la sufɛ concert bɛ na kɛ cogo di bon sufɛ concert bɛ na kɛ an bɛ concert kɛ k'a dan an bɛ heure dɔ ta min fɛnɛ tɛ mɔgɔw degun donc an b'a daminɛ ni heure la ka taa bila ni heure la donc o heure fɛnɛ talen b'an bolo a kɛra cogo cogo concert kɔni kan ka ban ka bɛn 1h00 a tɛ tɛmɛ o kan awɔ n'Ala sɔnna Moti fana dun ye waye kin do dɛ wayew bɛ yen min ye sogo baarala ɲɛnamaw bɛ yen dibi baarala ɲɛnamaw bɛ yen aw n'olu ka tɔnw bolo bɛ ɲɔgɔn bolo a ko la wa ni bagan feerela minnu bɛ Mopti kɔnɔ
awɔ an n'u bolo bɛ ɲɔgɔn bolo donc an ka bagan n'o ye fɛn a tɔgɔ di bagan ministre de la pêche et l'élevage donc an ye ko bonya ta k'a d'ale de ma comme ale yɛrɛ ye bagan maralaw bɛɛ ka ministre awɔ an ni wayo Yubaba donc an ni wayo tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo sabula ne yɛrɛ ye wayiden ye a tɛ t'olu kɔ awɔ donc tile saba in na o tuma na guwa minnu bɛna na sigi o dibitigiw ka guwa b'a la wa a b'a la feerelikɛla wɛrɛw ta b'a la wa o bɛna kɛ cogo di bon guwa minnu bɛna sigi dibitigiw ta b'a la i n'a fɔ feerelikɛla wɛrɛw ta b'a la cogo min sabu an ko an ka laadala an ka kɛ an yɛrɛ ye quoi an ka laadala fɛn fɛn awɔ u bɛɛ ka se ka ye kɛnɛ kɔnɔ et puis anw yɛrɛ ka produit naturel o de ka se ka fanga sɔrɔ kɛnɛ in kɔnɔ quoi ayiwa Aisha ni mɔgɔ ko k'i bɛ nin ko sugu kɛ degun dɔw bɛ ye a la bi gɛlɛya jumɛn b'aw kan k'a bɛna ko k'aw bɛ nin kɛ festival ye bon gɛlɛya kɔni a ti fɔ ka ban sabula n'i ye nin hakilina ta bɛɛ b'a dɔn gɛlɛya b'a la mais gɛlɛya min b'a la o ye baara tagabolo ye donc an b'a fɔ dɔrɔn ala ka ko ni ɲɛ an bolo hali bi sinon baara bɛɛ gɛlɛya bɛ sɔrɔ a la donc an b'o yɔrɔ ni wele da jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin ɲɛmaaw ma parce que nin y'aw siɲɛ fɔlɔ ye a ko ma nɔgɔn dɛ wala a ma nɔgɔn bon weleweleda min b'i bolo ka se ɲɛmɔgɔw ma Mali kɔnɔ fo Mali kɔ kan an mago bi bɛɛ lajɛlen ka dɛmɛ na dɛmɛ bɛɛ ti wariko ye hali conseil ɲɛnama ye dɛmɛ ye donc an mago bɛ maliyɛn den bɛɛ la u ka se k'an dɛmɛ nin festival in bɛ kɛ festival ba ye cogo min na min fɛnɛ bɛ se ka maliyɛnw bɛ se k'u kun kɔrɔta ni festival min donc o de ye anw ka laɲini an mago bi dɛmɛbaa bɛɛ lajɛlen na mɔgɔw ka se k'an dɛmɛ ko in bɛ réussir cogo min na o la mɔgɔw ka bɔ jamana ni jamana ka na nin festival nin kɛnɛ kɔnɔ tiɲɛ na o de ye an ka laɲini ayiwa kuma kuncɛ kuma jumɛn b'i fɛ bon kuma kuncɛ kuma min bɛ n fɛ n bɛ e yɛrɛ fo tonton Kasim i ni baarakɛɲɔgɔnw bɛɛ n b'aw fo aw ka weleli la a diyara n ye a bɛnna ma donc weleda min bɛ n bolo hali bi dɔrɔn k'a fɔ maliyɛnw ye nin ti wayew ye bɛɛ de ta ye n'i ko waye dɔrɔn i ko maliyɛn bɛɛ de ta don quoi donc u ka wuli k'an dɛmɛ wayew kunko la nin ye Mali kunko de ye nin ye motikaw ta ye i n'a fɔ maliyɛn bɛ yɔrɔ yɔrɔ bɛɛ kunko de ye nin u ka se ka an dɛmɛ festival in bɛ ɲɛ an bolo cogo min o weleweleda kan de bɛ n bolo ka ɲɛsin an ka faamaw bɛɛ lajɛlen ma an b'an ka autoritéw fɛnɛ fo yan nɔ k'u ni baara u ni cɛsiri ayiwa an yɛrɛ b'i fo n'ala sɔnna ma sa an b'a fɔ sa k'an bɛn sa nin kalo in tile 10 ka taa bila tile 13 la n'o ye mɔptikaw fɛ ye Barbar He o tɛ awɔ Babar Bahe tiɲɛ yɛrɛ la tɔgɔ in ne y'a mɛn Tumutu de olu busew b'a kɛ kuma caman i b'u ye u bɛ misi gerew ta ka don u yɛrɛ la u bɛ fɛnw kɛ u bɛ carton ni fɛnw berew ta u bɛ gosi ka tugu ɲɔgɔn kɔ i b'a sɔrɔ dɔ bɛ yen bɛɛ bɛ tugu o kɔ n hakili la kɔni ɲɛnajɛ duman don ni sogojeni faral'o kan tiɲɛ na o kɛnɛ ka di ala ka le disi jira an na n'ala sɔnna an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ mɔptikaw fɛ yen ka taa nin festival kɛ min ye Amidu Fofana an b'a fɔ hôtel Lafiya tigi Mɔpti hôtel ɲɛmaaw hôtel tigiw ka ɲɛmaa don nin waati in an b'a fɔ ka min ye général de brigade yɛrɛ fɔ ka taa se Isa Kansayi ma maa sɔgɔlen nana Mɔpti wulada in na ko u bɛɛ lajɛlen k'u ni wula a k'an bɛn nɛgɛ kanɲɛ 21 kunnafoni wɛrɛw olu kɛnɛ kan